Kabini ninnu politiki jɛnkulu ninnu y'o ka bataki bɔ k'o lafiya yɔrɔ yira, a kuma ka ca Bobo Julaso kɔnɔ. Josias Dabire fɛ, tiɲɛ b'o bolo, o kana taa sigikafɔ nin na. O kɔni min fɔ tiɲɛ b'o fɛ, fo an ka sɔn k'o lɔn ko tiɲɛ b'o fɛ. Parti politique ni si ma hɛrɛ sɔrɔ n'o ye, o ye parti activité, parti ninnu ka bɛɛ suspendu ma, o ka activité foyi kɛra. Alors que ni ɲɔgɔn ye kun kan ka kɛ, nin parti kun kan ka ɲɔgɔn ye ka fɔ ko bon, n'an taara, an bɛ se ka mun fɔ pour que dugu nin ka ɲɛtaga sɔrɔ. Mais comme o ma taa o di u ma pour que ka se ka baara foyi kɛ nin, donc o ma se ka ɲɔgɔn ye kɛ. U bɛ se, i bɛ se ka fara ka taa a bɛ ɲɔgɔn ye filanan na ka taa mun de fɔ a ko la. Bengali Kebeta fɔta ra, politiki jɛnkulu nin tun man ɲi ka kuma ten k'a to o ka jamaw falen don wasaden bulon na. An ka ART min sigilen n'o bɛ wele ko Assemblée nationale, a faamu, parti politique 12 ka mɔgɔw de bɛ assemblée nin kɔnɔ. An Burukina bɛ yɔrɔ min na bi, politiciens ka ɲi k'a faamu, olu yɛrɛ de ma fanga ta fo ka taa an don ni gɛlɛyaba nin na wa. Donc an kana kuma ko bɛɛ b'an mamuso tɔgɔ lɔn, mais an b'a wele ko Yaba. O filen kelen o le bɛ Josephine Ouedraogo fana da. Ni olu yɛrɛ k'o ti na, olu lo yi libérément, olu lo yi o ka yamaruya ta k'o ti na, sinon o m'o gɛn, mɔgɔ si ma gɛn ka bɔ assise la. Normalement, politicien yɛrɛ tun kan ka a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana bi kɔlɔlɔ min b'an ka jamana kan sisan nin, an n'u ka baara tɛ yen fɔlɔ. Josias Dabire ko fɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni min bɛ tiɲɛ di politiki tɔnmɔgɔw ma, o kana taa sigi ka fɔ nin na. An bɛ min wele yan ko wayiyan, a kɔrɔ ye min bɛ Ibrahim Traoré soutenir naani, min bɛ Ibrahim Traoré kɔni, o commencera ka taamasiyɛn dɔ yira k'a fɔ ko kɛlɛbalaw bɛna wuli ni mɔgɔ ma sɔn ta ye. Ɔ ni wele n ka na ɲɔgɔn ye kɛ, nka ni nana, n ka ɲi ka sɔn e ta ma, n'i ma sɔn, balaw bɛna wuli. Ne kɔnna k'o fɔ nin, ne bɛ se ka mun taarili kɛ o ko la. Nin kan kan, Josephine Ouedraogo bi Josias Dabire jaabi. Politicien bɛ se ka kuma, mɔgɔ, chacun peut défendre son idée. C'est pas parce que toi tu as dit ça, je ne suis pas d'accord avec toi, ko n ka kan k'i kunbɛn, k'i bugɔ, ou bien k'i faga, ou bien k'i neni. Non, au Burkina, ça n'existe pas.